kabako kuma nunu de bi nyege na nyege na kaba ka lakadi wajiba ta fora kwango ke nganna on zigira ni ma saba madafa bara kelibi gele so madena Gibson control alebe negawla eni ne fla sema vora tornado ni jibi yamura namo amanjwa kuna kuna 600 Jeka pip kaka firfan la kodo Karamo da ngora na mbala to beddi wajiba tele be mbolo karika do bi boni sebanye sebemi nuka malende panda abolugo chien baduru keme shegi bi konondo ani shegi ma minya sebe faranywanga ane ka hakili na jagabo ukomi ma Africa Press olu de ni sebeni nyege CDAO ikado amidoni minai ko bi kamana gwa be CDAO kono sabula kuluma dama farlanywanga jekulu kilingono kubu kodo ala wajiba te kado shubi ni ka kwa anata Tamarola IS jamana saba mi nu hakili na okera kilinye wajibate ode IS adundone do Mali Burkina Niger wajibate kardo ni ngoy ngoni sini maw ani sini ngene maw yani gen wuli che minu ngoni ngara ko yin zababuye wajibate kardo mi ngoni mbike ko fo donde de nga mi ngoni ye tamashen nyumanye mi nye tariki ye anani zabe kabla sini mawnye sebene kala ko wajibate kardo jamana saba ka alamine ka faranyuanga ke ku nidi alama na mbike minya anga koye wajibate uka jamana dum vana kason ninga tugula wajibate ni ko bilibili bay seba bi jamana minnu nye ni jamana saba iku kolongolo ningu lajaba ku toro wajibate kadu ya alamene unu kasenu kan nafolo ko katu yera la seba ni kala ko ngumbe ta laba mina oyeninye farafina minye wurudu ya vanyi wajibate kadu ko mba manimbe abarata jamana saba yindunde jamana langulo nye barka baba bula seba buye dabali babu bolo ikado bi se fenjamana wache kumba damanda de farale menywanga jamana ngono akuni ya takalaje uboli siriawola wajibate kado bina mi vana mana to abu ka jere je kulu mimbe nuka mako otan obinu kodo ofanana to abu bi demenga ani banyu mange fongo fe na to dambe to abu la wajibate kado kodo ne do ni bela jilela ninga alamine akuno dun gera ni ye nyeta ka laje bi apocholembe ninga keseleke basileke bawi wajibate kado seleke bado be kanga wulika jobuluda o seleke bayi uko de mako aywa Brices BRICS wajibate kado fana gnye seleke badoy obi jamana kuluma damada de fana kofo minu vana ye alamine ka faranywanga ke ukasenu ka duniya anuka dabali wajibate kubu kodo janvala ako yelma ni jamana sabain minye IS yelma obinu nyeshi o jamana ba seleke bayi mawa no ye Brices obi jamana jumeni go for Brazil URSS Inde Chine ani Afrique du Sud wajibata abine ka wati boni jamana ba farla nywanga to abu kanga na mungana munu ka janva no ye ota ku kodola wajibate ni dunye jamana nunu ndaka la jaminye minu vo sisa sebabuyi yelma olu kumbara ka nyini abi wati jambo farafin jamano kana faruka yalma IS ni anda to e olu fafe wa akui kana siga okonina sabula balema sira ni tirisira ani nywande mesira be ikado ni jamana sabain ani ni jamana kofolo nunu ni nywanje wajibati ni dunya takalaje sebabe jamana nunu nyi kosobe hanno ya soro to bu jamana nunu mena uka karabu ni nywamvara fara ni janva ni shonina ni jamana banunu nana doka fo sebabuye wa farafina jamana saba mi ni nyofi IS sebabuye wajibati kado nafolo mafen ni soroba mi medukolo jugoro uranium sanu bauxite lithium wajibati ni mbele jele ye dabalide ya alaka dabali glanendo ninga dini jamana nunu ma wajibati ni minu minaje ulu fana bise ni nunu bara chugula ana yelamani chekeleme ma kula ko donendo donika bado ukama ko Boubacar kado magaji wajibate kado magaji ale fana ko ni nyajira kafo ni nywandeme Brices ni aywa IS ni nywanje wajibate ni mina tatuku to abu jamana una minu ngoni ye janfa de taka ni fara fi jamana osegere kerengere ni nyana marakala so te fly bina jado jamana mi ndo ay ko franchi wajibate kado franchi
Faransi ka ɲɔgɔn dɛmɛ i k'a dɔn nin jamana ninnu ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ Bɔjabate k'a dɔn a kun gɛlɛn don farafin jamanaw kan a nganamu a degun a nafolobɔ a nkalon a bɛɛ lajɛlen degun de tun bɛ farafin jamana ninnu kan o de nana dɔn sa ni ka Faransi yɛrɛ fɛngɛya Bɔjabate k'a dɔn u ka dabalijugu n'u ka fɛrɛjugu k'a dɔn i k'a dɔn nin jamana saba yɛrɛ tɛ koyi farafinna bɛɛ lajɛlen sɔmina Faransi la sa k'a dɔn k'a fɔ jamana dɔw minnu kɔni sigilen don janfa ni namara de kan n'a kɛra Bɔjabate a fɔ ko koba ka sababu kɛ mun ye Mali ni Burkina ni Niger nin jamana saba in y'u tɛgɛ di Ala ma Bɔjabate k'a dɔn Ala bara ka yeelen bɔ u ɲɛ min ye nin jamana ba minnu fana b'u damata fa diɲɛ seleke 4 na ni sababu ye u ninnu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka taama Bɔjabate namara t'o la dɛ i k'a dɔn tilali de don i ta ye nin ye n da ye nin ye ɲɛngwɛn denmisɛnninw ɲuman vis-à-vis de Kinshasa ni ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la l'annonceur Dado Kamara Dado ni ko ni y'ale ka sɛbɛnni ye karamɔgɔ Damatungura Dado ko min ye AES ye i b'a ye k'a fɔ an kɔni an dulon yɛrɛ la karamɔgɔ Damatungura n'a bɛ kɛ min ye malidenw kuma na sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye AES ye i b'a ye k'a fɔ Mali Burkina Niger jamana karamɔgɔ Damatungura an jɛra ni ka kɛ kulu ye a ko geren kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ Dado a y'a gɛrɛ maa minnu na k'u ɲininka AES ale ka kunkilenna ale ka taabolo ani malidenw sigilen bɛ ka AES makɔnɔ baara min na i b'a ye k'a fɔ maaw sabakɔrɔ kuma na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ Dado ka ɲininkali la karamɔgɔ Damatungura siga kɔni tɛ min na k'olu tun sigilen bɛ nin kan sabu n'i y'a lajɛ Mali ale ye wulikajɔ min kɛ karamɔgɔ Damatungura fɔlɔ ni ka barikani gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ ni ka MINUSMA gɛn ni ka tila k'a kɔ don Faransi la o min ye an maraba ye o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko n'an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ k'o ban karamɔgɔ Damatungura ni ka tila ka kɛ jɛrɛjɛkulu dɔ sigili sababu ye o tuma ko min kɔni ye Faransi n'a jɛɲɔgɔnw ye wajibi kan kan kɔ du la ko nɔntɔ kama fɛn kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CEDEAO ye i b'a ye k'a fɔ n'ale sigira sen kan 1975 Mali yɛrɛ jɔyɔrɔba tun b'a la n'o ye président Moussa Traoré ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ CEDEAO sigira ni hakilina minnu ye min ye malidenw ka ɲininkali kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u y'o baara kɔni ta k'o bila u senkɔrɔ ni k'a kɛ hakili jagabɔ wɛrɛ ye n'o tɛ CEDEAO sigikun yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye CEDEAO ye jɔn de b'a kɔfɛ karamɔgɔ Damatungura ni k'u ladi u ka conseil principal yɛrɛ dɛ ko cɛ tɛ muso tɛ Emmanuel Macron don karamɔgɔ Damatungura n'o ko a finen don hali n'a bɛ ko tɛrɛkɛlu bɛɛ b'a fɔ k'a finen don n'a ko a bilennen don u b'u sigi ka ɲɔgɔn ɲɛda la ni min kunkolo firifiri a y'i ta se fila o ye tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Emmanuel Macron karamɔgɔ Damatungura n'an y'ale gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ e ko ale na Mali to yen wa sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye Niger fana y'a gɛn Burkina Faso y'a gɛn karamɔgɔ Damatungura b'a ye k'a fɔ Emmanuel Macron n'a kɔnɔta bɛ ɲɔgɔn na tubabu b'a bolo jigin n'o tɛ tubabu tɛ ɲinɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye Emmanuel Macron n'a y'an tigɛ ta tourner la karamɔgɔ Damatungura bɛ juguya ma a t'an to yen dɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ k'a sigi bɛ k'an makɔnɔ karamɔgɔ Damatungura b'a ye k'a fɔ anw fana ye dɔnniya dɔ sɔrɔ karamɔgɔ Damatungura an da man yɛrɛ la kunun ni bi kelenw tɛ an y'a yira k'a fɔ an k'an gulon yɛrɛ la karamɔgɔ Damatungura min ye dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ ni jamana saba ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ AES kɔnɔ min b'a to dugu bɛ se ka lakana bamanciya wale bɛ se ka ban karamɔgɔ Damatungura n'an ko k'an y'an yɛrɛ ta o tuma k'an k'an jilaja an k'an ka wari bɔ min b'an lafiya kɔni k'o ye wari bɔ yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Brisu ye karamɔgɔ Damatungura b'a ye k'a fɔ ko hakilinaw bɛ ka jagabɔ ka ɲɛsin o ma a dɔ dun bɛ sen na karamɔgɔ Damatungura n'i y'a kuma fɔtɔlen da kɔnɔ i b'a sɔrɔ labɛnw ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ Damatungura b'a ye k'a fɔ n'a dun kɛra a ko k'a bɛna kɛ yɛlɛma belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye diɲɛ a tɔ to bɛ disibaw bolo min kɔni anw ka jamana ye an bɛna taa an yɛrɛ fara nin disibaw kan karamɔgɔ Damatungura n'o kɛra pentew i b'a ye k'a fɔ malidenw sigilen bɛ ka hɛrɛ mun b'a kɔnɔ AES jamanaw sigilen bɛ ka hɛrɛ mun ma kɔnɔ karamɔgɔ Damatungura an b'an jɛ o kɛnɛ kɔnɔna la ko diɲɛ bɛna ja dɛ Ala m'a kɛra yarabi kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ annonceur kɔnɔ Dado Kamara ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate ne bɛ n bolo kari ka don bi kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant ko Bɔjabate k'a dɔn sɛbɛnkura in nin y'a bolo ko san 30 ye a bolo ko siɲɛ 5,898 nin sɛbɛnni kɛbaa to a de ko falen ngolo bali falen Bɔjabate k'a
do masasi ko a ko ni ma ɲɛ i bi ki i yɛrɛ ma hɔrɔn ye fo k'a sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen dafalen b'i la Wajabate k'a dɔn ayiwa siyɔrɔ tɛ maa min bolo o tɛ se ka soko kofɔ Wajabate ni sa ye si ka 4 daminɛ a bɛ kɛ so da ɲɛna ko ala ɲɛ b'ale kelen na Wajabate a ko i k'a dɔn min ye logement sociaux ye n'o ye ATT-Bugu sow ye Wajabate k'a dɔn a dabɔra min kama o de ye jamanadenw bɛ se ka lafiya jamanaden kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen se bɛ min ye se tɛ min ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i kun jɔyɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ i n'i ka kɔlɛ Wajabate a dabɔra min kama ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ ani makari ATT-Bugu so Wajabate k'a dɔn cakɛda caman sigilen bɛ minnu kɔni kan ka kow ɲɛnabɔ a jɔli a n'a paratali a n'a jurukani Wajabate k'a dɔn OMH ale jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ nka an bɛ donni min na ko bi OMH Wajabate k'a dɔn u ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na gɛlɛya min fanga ka bon kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye Wajabate maliden ti dɔn ka ban an bɛɛ lajɛlen bi kule an bɛɛ lajɛlen bɛ awa deli kɛ nin ka kɛ ni nin kɛra Wajabate e yɛrɛ b'a dɔn e ni min fana kɛli ka kan Wajabate jamana ye ne dunba n'i ta kɛli ma o ye ko jɔlen ye maa wɛrɛ t'a sɔrɔ a ko gɛlɛya dama min dalen don ɲɔgɔn kan Wajabate o de kɛra sababu ye sojɔlaw ani sotigiw i k'a dɔn forobasow n'o ye ATT-Bugu so ye i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye kɛ gɛlɛya ni dabali kura minnu degelen don da ka don a la directeur général office malien de l'habitat OHM a tɔgɔ de ko Isa Seydou Sisɔgɔ Isa Seydou Sisɔgɔ a ko ɲinan san 2024 miliyari 33 Wajabate k'a dɔn o de bɛ bolo la min kɔni kan ka kɛ sababu ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw so caman de ju tigɛlen don a ma se ka laban Wajabate bankuw farala ɲɔgɔn kan ka wariko in ɲɛɲini minisiri min n'a bɛ nafoloko kunna o da donna na Wajabate olu bɛ se ka nin miliyari 33 in sɔrɔ cogo min na a ko a dabɔkun ye min ye so minnu ju datigɛlen don n'a ma se ka laban olu sow ka laban pelenketew juru minnu b'u la jango ayiwa minnu y'u ka so jɔ simanjuru ni nɛgɛjuru Wajabate o juru min b'o la olu bɛɛ lajɛlen sarali a n'u kelen bɛ ka katimu minnu diga n'o ye projet kuraw ye o bɛɛ lajɛlen dafali sabula sɔmi kelen don min ye so kura 23 ye Wajabate k'a dɔn o de jɔli bɛ sen na Seydou Sisɔgɔ a ka kuma na a ko min ye nin cakɛda in yɛrɛ ye kabini san 1995 a sigira sen kan Wajabate i k'a dɔn a ye ko caman kɛ min ɲɛna a ye ko caman yɛrɛ dabɔ minnu ma se ka laban nka n'i ye ɲuman ta o de ka girin kosɛbɛ nka jiginna bɛ yɔrɔ minnu n'a dama dogo la a ko sabula so 20,000 Wajabate n'o ye ATT-Bugu so ye Wajabate o baara ka jɔ a ko so 17 Wajabate o banna ka ban a ko wuli ka jɔ la i b'a ye k'a fɔ so 100 bɛ yen o jɔra sotibaw bɛ waati jan bɔ min ye 80 ye o ko min ma logement de Falajɛ ani 1008 logement Yirimajɔ Wajabate k'a dɔn 23 sigi kelen don k'o fana kɔnɔ o baara bɛ sen na o fana banni o cɛ man jan san 2004 in bɛna kɛ wulikajɔba ye wulikajɔba min bɛ kɛ sababu ye dugukolo ko ni soko Wajabate k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka dafa a ko nka n'i ye kota k'a lajɛ Wajabate k'a dɔn dɔw bara ka su k'an na min ye Sisɔgɔ ka fɔ ye a k'i b'a ye k'a fɔ hali bi n'a ka bi Wajabate k'a dɔn ayiwa maa minnu donna so in kɔnɔ Wajabate i b'a ye k'a fɔ juru bɛ caman de la taa ka fila t'a la kuma wɛrɛ t'a la bilen Wajabate u y'a bɛɛ lajɛlen jate sɛgɛsɛgɛ ka se k'a ɲɛdɔn Wajabate olu bɛɛ lajɛlen de gɛntɔ don ayiwa ni ka bɔ so in kɔnɔ maa wɛrɛ minnu ye so in ɲini a ka di sabula Wajabate k'a dɔn a tɛ se ka kɛ o ko kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Wajabate k'a dɔn ayiwa kalo 100 Wajabate o de juru bɛɛ ayiwa maaw la maa minnu bɛ so 1000 bɔɲɔngo kalo 100 de juru b'u la kalo 100 i bɛ si faso ka so kɔnɔ e dun bɛ don don min a fɔr'i ye i bɛ nin sara kalo fo k'o juru ta fo kalo 100 Wajabate a ko sigi ka fɔ t'o la deli t'o la Wajabate k'a dɔn olu bi gɛnde ka bɔ so in kɔnɔ maa wɛrɛ de bɛna ta ka bila o so kɔnɔ a ko n'o y'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ so wɛrɛw bɛ yen kalo 3 kalo 6 o juru b'o olu la u ma se k'a sara Wajabate a ko nin bɛɛ lajɛlen ye kɛwale cɛjugu ye n'a ma ɲɛ kɔni e y'a kanu ka don faso ka so kɔnɔ Wajabate a sarali dun i bɛn kɛr'o de kan o de b'i ka contrat la e ka laban ka t'i dulon o sarabaliya la a k'o ti ɲɛ a ko n'o tɛ min kɔni ye politique ye
politique min bita ka ɲɛsi soko ma Buwa Jabate bɛɛ y'i seko k'a la a ko nka ko in kɔni ka giri ka se k'a barika k'a jidi a ka kɛ walankata ye o daminɛna Amadu Tumani Ture tile de la sabula ale nan'i sigi i b'a dɔn faama min kun don président min kun don a bi hinɛ a bi jateminɛ ba kɛ n'o tɛ yani Amadu kana ka ko in barika k'a sinsin sema tɛmɛna ya société d'équipement du Mali Badalabugu n hakili b'a la olu de la ka so 80 jɔ min ye falajɛ ye ani cité de solidarité Sotiba Buwa Jabate k'a dɔn Amadu nanen kɔfɛ ka ninnu jateminɛ a y'a kɛ balaw ye k'a kɛ bayirika caman ye hali Musa Tarawele Ala k'a hinɛ Alifa Umaru Konarɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de la ka dɔ jɔ a la Buwa Jabate k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ lawale la i b'a ye k'a fɔ o fana u ka yɔrɔnin u y'olu jɔ min dɛmɛna nka a kɛ balaw ye Maliden bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ a la duguba kɔnɔma ni dugu fitinin aw daminɛna Amadu Tumani Ture la fo an k'a ma ko ATTbugu 1008 logement Buwa Jabate k'a dɔn o ma bali so 752 152 Buwa Jabate ka tila k'o jɔ Ibrim Bouakari Keita nanen Ala k'a hinɛ Buwa Jabate a y'a damata so jɔ min kɛra Tabakɔrɔ ATTbugu so cɛmancɛ fanga Asimu Goyita a fana bi dɔ kan k'a kɛ hali n'a ma ban min ye Tabakɔrɔ ye a ko nin damada bɛɛ lajɛlen dabɔkun don jamanadenw ye nka a ti ɲɛ jamanadenw fana f'u ka dɛmɛ de ta ka jamana sɛgɛrɛ n'i donna so kɔnɔ fu ni natɛ Buwa Jabate i k'a dɔn i b'a wari de sara n'i y'a dɔn i tɛ se wari in sarali la e de bi bɔ min bɛ se k'a sara a bi d'o ma don min ni Ala ye nɔgɔya k'i ye wari in sarali la Buwa Jabate k'a dɔn dɔnna d'i ma a ko n'o tɛ cakɛda caman de sigira soko kama l'Observatoire National des Villes ONAV nin bɛɛ lajɛlen y'a damata maana ye minnu ye wulikajɔ boloda jamana ka fɔtɔ k'a da ɲɛ san 2022 min baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan fana Buwa Jabate i b'a ye k'a fɔ olu ye programme kɛ min ye ayiwa du 10,200 ani 500 n'a kunkanfɛ Buwa Jabate k'a dɔn ka taa se du 20,000 ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛɲinina nka a bɛɛ lajɛlen n'u bɛ office malien de l'habitat bolo a ko wulikajɔ kama cɛsiri kama jamana ɲɛni kama Buwa Jabate k'a dɔn jamanadenw ka se ka hakɛ caman sɔrɔ ni ka wulikajɔ bolo da a ti ɲɛ fo bɛɛ ka siyɔrɔ sɔrɔ o de la Buwa Jabate k'a dɔn dabalikura minnu digɛlen bɛ cɛmancɛ fanga in na Buwa Jabate miliyari 33 kɔni bɛ bolo la juru bɛɛ ka sara so minnu daminɛnen bɛ a bɛɛ lajɛlen ka laban maakuraw ka don nka kɔrɔlen in juru bɛ maa min na i banbaw kan dɛ n'i ma sara i banbaw kan Buwa Jabate i k'a dɔn i bi gɛn pewu maakura bɛ wele ka don anw sigilen filɛ so t'an bolo e bi so kɔnɔ i t'a sara o bɛ ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Buwa Jabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ tigɛ don Mali émergent maa min sɛbɛnni kɛ Mali émergent kɔnɔ o ye la rédaction ye u bɛɛ lajɛlen jɛra n'u k'u wakili kɛ kelen ye karamɔgɔ dɔ bɛ tugura min ye ministre de la réconciliation nationale ye n'o ye Ismaël Wage karamɔgɔ dɔ bɛ tugura i b'a ye k'a fɔ ale kɔni baara dɔ nunjuru b'ale bolo n'o ye malidenw yɛrɛ dama an ka sigi kɛnɛ kunna an ka bɛn ko la sɛbɛnnikɛla ko nin baara min daminɛlen filɛ nin ye baara in a ɲɛmaayaso bɛ ministre min bolo de Ismaël Wake nka karamɔgɔ dɔ b'a tugura n'i y'a lajɛ décret yɛrɛ fɛ jamanakuntigi min ta ni ka ɲɛmaaya ta k'a di maa min ma o de ye jamana premier ministre kɔrɔ dɔ n'o Usumani Yusufu Mayiga sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛŋanaw min ye muso cɛsirilenbaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura k'a daminɛ min ye seko ni dɔnko karamɔgɔ dɔ b'a tugura ka taa bila min ye lakɔli karamɔgɔ kunnafoni dila ka taa bila min ye avocat a ko n'i ye Mali jɛrɛjɛkulu lajɛ o kuma u ye dɔɔnin ta bɛɛ lajɛlen la karamɔgɔ dɔ b'a tugura sabu jamana ko don maa ko tɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye san kura in daminɛ n'o ye 2024 ye jamanakuntigi a ye kannabɔli min kɛ ka di malidenw ma karamɔgɔ dɔ b'a tugura a y'a fɔ ni ka nɔgɔ bɔ a kuma na k'a yira k'a fɔ accord d'Alger a ko nin ko in kɔrɔla a tɛ ka bato a batocogo la o kuma min ye Mali bɛna kɔ don a la ni ka tila k'a ka hakilina ɲuman ta karamɔgɔ dɔ b'a tugura n'o ye malidenw yɛrɛ ka se ka bɛn ko la an k'an sigi kɛnɛ kelen ka janko ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye a dɔ bi dɔ la fini nɔgɔlen o bɛ ko bonju la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura baara min daminɛlen filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ malidenw y'u ka ŋaniya ɲuman yira ni ka baara in sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ baara in karamɔgɔ dɔ b'a tugura an ka bɛɛ lajɛlen bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ maa o maa ko de kɔni ye Mali dɛmɛbaa ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura o tɛna se ka kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ malidenw kan u tɛna se k'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan karamɔgɔ dɔ b'a tugura anw de b'an ka dugu sigicogo dɔn anw de bɛ balima ni bɛn kɛcogo dɔn jamana in kɔnɔ min ye jamana in ye gɛlɛya mun b'a kɔnɔ anw de b'o dɔn karamɔgɔ dɔ b'a tugura ni ka bɛnko la k'an sigi dugutigi bulon kɔnɔ min kɔni ye ka yafa ni ka
jɛ kɔrɔlenw kɔ salon kɛlɛ ni ɲinan kɛlɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ ti ban sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dama tuguni an ka yafa ɲɔgɔn ma o ye diinɛw ye min ɲini an fɛ mali yɛrɛ adamadenya ye min ɲini an fɛ karamɔgɔ dama tuguni an kana an bolo kurulen to waati bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Usmane Le Wake a y'a yira k'a fɔ baara mun daminɛlen fɛ baara ɲumanba karamɔgɔ dama tuguni nka ko ni foli bɛ ta ka maa min sigi dɛ o de ye Mali masakɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ye ko Asimi ne sɔnna nin baara in ka se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni Asimi ka kɛwalew lajɛ karamɔgɔ dama tuguni a ye koba caman kɛ malidenw ye a ko malidenw de sɔnna Asimi ye Asimi fana bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ a bɛ ka kɛ malidenw ye karamɔgɔ dama tuguni ko to ɲɔgɔn ta la o de bɛ karatabugu mɛn si la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni maa minnu sigilen bɛ k'u den kɛrɛfɛ karamɔgɔ dama tuguni b'a ye k'a fɔ ni sigi ka fɔ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen ka sabali an ka na an kan sen don a la ni dun b'i sen don a la don dɔ k'i bɛ nimisa n'a ɲɛna wa a bɛ ɲɛ fana koyi a bɛ ɲɛ dɛ walahi a bɛ ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dama tuguni n'i y'a lajɛ baara in bɛ ka kɛ maa minnu fɛ u ma don ko la abada ko ma ɲɛ u bolo sabu n'i y'a lajɛ min ye ko dɔn ka ko kɔrɔ dɔn min ye jamana yɛrɛ k'a dɔn jamana kan ka basigi ni hakilina min ye karamɔgɔ dama tuguni o cɛ n'o muso olu de welela ka baara d'olu ma o tuma min ye malidenw ye an k'an jilaja an ka ye nin baara in na an ka fɔta ye min ye an k'o fɔ an ka kɛta ye min ye an k'o kɛ n'an dun m'o kɛ karamɔgɔ dama tuguni ko bolofa tulu kelen tɛ sama mun dɛ i ka da la k'a fɔ ko jamana mago b'a denw bɛɛ lajɛlen la maa man ɲi ka to kɔ a man ɲi ka fɔ maa kɔfɛ an bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔliko la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Wajibu tɛ bɛɛ bolo kari ka don bi wani sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur o don kunnafonitigi a boli ko siɲɛ 721 u ye dɔ kɛ Gafure Hawa Jire i k'a dɔn kalanden don nin y'a ka sɛbɛn ye a ko cogo di wajibu tɛ a bɛna taa jangato jateminɛ ka kɛ wajibu tɛ sama bɔra kunkolo kɔlɔ kɔnɔ i k'a dɔn a tɔ y'a kunkolo ye dɔ kɛra o a tɔba bɛɛ wajibu tɛ k'a dɔn kuranko gɛlɛya wajibu tɛ k'a dɔn o de bɛna kɛ sababu ye ka fɛn caman ɲɛ ni ka na ni tɔgɔtiɲɛ caman ye sɛbɛnnikɛla ko o fana fɔli wajibu tɛ k'a dɔn an k'o fɔ dabara camancɛ la a bɛ kɛ sababu ye faamaw k'a dɔn degun min bɛ jamana denw na maliden bɛɛ lajɛlen nisɔngoyalen don kuranko in na bolola baarakɛlaw olu ta ka jugu a tɔ bɛɛ ye sabula o ye dahirimɛ ko ye wajibu tɛ k'a dɔn bolola baarakɛla minnu bɛ yen o ye maa minnu bɛ buru gosi ni k'a di jamana denw ma olu ka dimi kɔni tɔ t'o la gurupu tɛ se ka maa mago dilan wajibu tɛ k'a dɔn gurupu n'i y'a mɛnɛ min ye tile kelen ye wajibu tɛ a bɛ dadigi min k'i la i n'o dɔn a yɛrɛ laban n'a ma to a kara k'i jɔ tasuma bɛ mɛnɛ na a ko maa tɛ se ka o kɛ maanifin bɛ muɲu yanni mago ɲɛni cɛ nka i tɛ muɲu foyi sa don a ko gurupu électrogènes wajibu tɛ jɔdaba b'u la nka waati ko don gurupu dabɔlen don k'i dépanner kuran tigɛra heure 1 heure 2 heure 3 gurupu b'i bolo wajibu tɛ a b'i dépanner nka gurupu ka kɛ baarakɛla ye a ko ka gɛlɛn an bɛ ka waati joli bɔ nin kurandɛgɛ in na jamana den bɛɛ lajɛlen kamana gannen don hali n'o y'a sɔrɔ a kulen don an fɛ wajibu tɛ an sigilen don n'a ye nka an ka laɲini ye a ka ɲɛnabɔ joona o de bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya min ye jamanadenw sɔrɔ ɲinɛ ka k'a kɔ wajibu tɛ i k'a dɔn jamanakuntigi min ye Asimi Goyita ye i y'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni ye ko to ale yɛrɛ kelen da n'a ye fɔn fɔ malidenw ye bi wajibu tɛ k'a dɔn a kanu bɛ bɛɛ dusukun na bɛɛ lajɛlen jɛlɛ don n'a ye nka kuranko gɛlɛya burutigiw ko mun kɛra wajibu tɛ k'a dɔn waati dɔ sera sa min kɔni ye tiɲɛjala ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ye a ko ka sababu kɛ mun ye wajibu tɛ k'a dɔn olu ka buru dilan munna olu tɛ se ayiwa ka dɛsɛ k'u bi dɛsɛ jamana kɔrɔ balo la buru dunni u tɛ dɛsɛ a la janko kɔsɔ in na dɔ bɔra farinimugu yɛrɛ sɔngɔ na wajibu tɛ o bi kɛ sababu ye hali bi n'a ka bi buru kun ka bonya k'a janya wajibu tɛ i k'a dɔn a ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la nka ni y'u dɛsɛlen walima u b'i ni ka dɛsɛ wajibu tɛ jaabi wɛrɛ t'a la i k'a dɔn gurupu tun bɛ buru dilanna fɛn o fɛn bolo ni min ka gurupu ma jeni o tiɲɛna wajibu tɛ walima i bɛ wari min don taji la don o don wajibu tɛ i k'a dɔn foroko ni a bɛɛ lajɛlen tora dogisara la o tuma waati tɔ sera sa wajibu tɛ i k'a dɔn faamaw ka kɔfilɛ kɛ jateminɛ ka kɛ n'o tɛ wajibu tɛ i k'a dɔn ayiwa ni girinkajɔ dɔ u y'o kɛ tiɲɛ don min ye ayiwa direction générale du commerce et de la concurrence DGCC u n'o bɛnna fɛn o fɛn kan farinimugu ko la i k'a dɔn dɔ kɛr'o la wajibu tɛ wulikajɔw ni fɛnw ma se ka dafa a bɛɛ kuranko ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min y'a lo k'a bɔ l'informateur kɔnɔ
kunafonitigi karamɔgɔ de b'a tuma ne bɛ tigɛ don l'indicateur du renouveau maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Yakuba Dumbuya Yakubu Dumbuya a ko min ye plainte 2 ye karamɔgɔ de b'a tuma ko tanbɛ ni ka se ka Mali supporters dɔw sɛgɛrɛ karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ n'o ye INASEM ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ Coupe d'Afrique des Nations atako 34 mun banna sisan Kɔnɔwarikaw fɛ yen karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ ko waleya dɔ kɛra ye min ma diya Mali supporters dɔw ye n'o ye Senazam ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i b'a ye k'a fɔ Senazam ni INASAM karamɔgɔ de b'a tuma nin bɛɛ lajɛlen supporters tɔn bolo ye a ko i b'a ye k'a fɔ min kɔni Cheikh Demba ye karamɔgɔ de b'a tuma n'ale INASAM o tɔnden ye vice président do karamɔgɔ de b'a tuma ko bɔra ni ka kibaruya dɔ lase a na kɛ ni kibaruya in ma diya olu ye karamɔgɔ de b'a tuma u ye plainte 2 ta ni ka olu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maa min ye plainte don a ka tɔn tɔgɔ la o ye Adamate Kulubali Senazam karamɔgɔ de b'a tuma o y'a yira k'a fɔ min ye olu ye Mali sɛkasi donnaw ye olu sekɔrɔba donna belebeleba dɔw y'olu ye karamɔgɔ de b'a tuma k'olu kɔni bɛ min fɔ nin ko in na o de ye ko fɛn dɔ kɛra karamɔgɔ de b'a tuma k'a ma diya olu ye k'u tɛn'u sigi k'u bolo 2 da u sen kan k'u bɛ kuma u kumana u ye nɔ yɛrɛ bɔ ka ban sabu n'i y'a lajɛ u ka plainte fɔlɔ u y'o ta karamɔgɔ de b'a tuma ni ka taa n'o yɔrɔ min na o ye commune 6nan tribunal ye ni ka t'o da olu ɲɛkɔrɔ o kɔnɔ kuma bɛ mun ni mun ko fɔ karamɔgɔ de b'a tuma o de ye ko n'i ye kow taabolo lajɛ karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ ko min kɔni ye INASAM ye k'olu kɔni kulela wariko kuma dɔ la image dɔ la Kɔnɔwari jamana la karamɔgɔ de b'a tuma ko ka taa sɔrɔ Orange Mali ko ye 1,10 di o kuma k'olu ka jateminɛ kɔnɔna la wari in dira u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a ko INASAM kelen tɛ yen Senazam fana bɛ yen nka karamɔgɔ de b'a tuma ko kɔ mɔna k'a min ka jɛgɛ ma kilo kan o kuma ko INASAM kelen y'i kuru chèque in kan o kuma ni k'olu kɛ falatɔ ye wa k'o kɛra sababu ye olu yɛrɛ fana ma se ka taa kanni na o kuma k'olu tora jamana in kɔnɔ yan. Abi Sabakula, nous voilà mais c'est pas possible. INASAM, Senazam, Kaz, Oluka FM n'a qu'un politique koya. Et alors, à dire minimum où tu supporterais. Mais où tu feras Oluka dron? Il y a un problème. Mais non, ou kana chu amem kura gela ni fena non d'accord nam ndobala ko karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ min ye u ka i b'a ye k'a fɔ plainte 2nan karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ u y'o ta ni ka taa n'o ye Falajɛ brigade gendarmerie la karamɔgɔ de b'a tuma ni ka t'o bila ye k'a yira k'a fɔ ko kuma minnu taara ni ka malidenw sɛgɛrɛ ko Cheikh Demba ka kuma karamɔgɔ de b'a tuma k'a ye jamana kumasulu o kuma k'a ye kuma min fɔ ja kɔnɔ k'a digira olu la k'a digira mɔgɔ caman fana na maa minnu bɛ jamana kɔnɔ jamana in kɔfɛ o kuma ko min kɔni ye brigade maaw ye k'u wele k'u ɲininka ko sariya minnu tɛmɛ nin ko in na karamɔgɔ de b'a tuma k'u ka baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Yakuba Dumbuya ye k'ale bɛ nin sɛbɛn kuma min na kunun o kuma k'ale yɛrɛ tigɛlen b'a kan ale dalen b'a la min ye Falajɛ brigade gendarmerie ye min ye Cheikh Demba ye INASAM ale ye vice président a n'a ka président n'o ye Sulemani Jabate ye ko gendarmerie mɔgɔw y'u wele karamɔgɔ de b'a tuma ni k'u ɲininka ko baara a na kɛ n'a daminɛna ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye supporters ka tɔnbolo 2 ye karamɔgɔ de b'a tuma nin kɔni y'u karilen ɲɔgɔn na min ye Coupe d'Afrique des Nations wariko kuma la a ko baara kɔni daminɛna a bɛna ban waati jumɛn o ɲininkali to min bɛ yen kunnafoni 2 de ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Jabate namu cɛ wo cɛ k'i b'an se k'an kɔfɛ nin ballon ko kuma in na Kɔnɔwari Coupe d'Afrique la fo ka diɲɛ wuli an di to yen Mali kabini Ala ye Mali da ma deli ka équipe ye min bi mɔnɛ bɔ Mali la ka ni équipe in bɔ maa ye Mali ci i b'a dɔn k'a fɔ i ye club ci i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i gagnera cogo min ma Ala de y'a to Mali yɛrɛ perdre la e gagnera a fɔ ko kelen Jabate entraîneur ballon dana supporter fiɲɛ kelen tɛ ninnu na maa ma ko k'i b'an se kɔfɛ n'i ka kolokala kuma ye i b'a sɔrɔ jamanaw jugu da an t'o kuma na bilen dɛ joueur kaɲi entraîneur kaɲi supporter minnu dara u y'u se kɛ parlons concrètement de Cheikh Demba Jabate i k'a dɔn a nanen ka bɔ yen a n'a ka président u ye conférence de presse kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kuma minnu fɔra a ma dɔbɔ jamana lagosili kama n'a sɔrɔla a faamuyara o cogo la an ye yafa deli anw da ye jamana ko ye mais qu'est-ce qu'on veut de plus on peut pas avancer dans ce pays o y'a bannen pepepepepepewu Ando ko ka supporter ya wari ɲini nga nasɔngɔ sɔrɔ c'est pas le cas de Cheikh Demba Mali il y a foyan Cheikh Demba c'est un milliardaire k'a faso la a ye baara min k'a faso la fɛ k'a ye kɛrɛfɛ va voir ce qu'il fait chez lui mais non restons calmes
On a perdu. On a perdu dans la dignité, dans l'honneur. On est dans ce cas. Nimbana kabang. Nimbana na li nwana ekibu be gnye be ba don mali manaki. Adona bi ko mali jamana do yi. Anga ko war mi nya on gaina on gaina tuwe mu ya do ba don. Ko na ba don. Ali shini ala be uprokoto. Alors mais où est le problème? Non ta meilleur magayon. On je supporteru ye war dira yanga uma war madan oma ne ko ika supporter ya e ba ka war salade kama. Tu supportes ton pays à cause de l'argent? Ko flere an minu mata bi jaddo sara no. O kara. Ima manga me mata ko jamana karsa de ye supporter à sara kuma aya ni sara. Mais il faut pas que ka clé guana. On avance. On avance dans ce pays, on revient pas en arrière. Nala sona. Boji batene be mbulo karika do. Ni boni sebenye mi nu kama nyata twala ngatali nyefe na nyefiye waje bateka do sebenikela challenger seben do ade ko challenger waje bateka do wulika jo ni jatemine ako jatemine kanga ke waje bate abereta fenwo fe na abseka mane vidu kana so abada oki nemu waje bate kenya bakawfe kenya bakawo ye kuleka ba bi wati jambo waje bate kado ni nafolo bakule mbibu ka jamana na duna sugu bebe uluka jamana na sanu ni marjane waje bate obi yele ku itamato ni talo na gabakuru la ibatomo nga halibi naka bi kenya ba desele do ka ke jamana basigile nye yele were kamba damata manai obi ke kechugo jumai na waje bate kado jakulu da sigira kenya ba okomi ma erezo joko ani maya olu ye kuleka bo sanu marjane jama ni bela jele bolu ka jamana na wa bi bobbo tugo chajugu bela mo datugule do aka wajabate ma te ko folike video do keru fe ninga yereke wajabate ika do ako minyu yere ningu toro no keleme ku ni kamikami bi wajabate ka do mobili bele ba deun machine bele wajabate olu de do mbe kun okolo kono jiri wulu banan ubu kari ku da ubi ko folo gere wajabate ka do dugu yere do ko ni be ika na siga wajabate olu bele jele ko ni laba de u ka minache ku sigoro bla sangeme sigoro akuni meke chugodi jamana nyemo ku baloleto unyana wajabate ni haramade ni bolide sabla ni ya me ko environnement o yesigi dai bin jiri ko fulu jiboli siraw ni bele jele abi fo ni bede ma to kana ko environnement wajabate do ko ni ngembe kala mine katu seflo de la ka bele jele daji ako wuli ka jo boloka ni ye video nyere ta kala je mi ngara février ko cliché gi en 2024 wajabate ka do dugum mi i ka do no mo de kuleka ni nye jango réseau et citoyenneté jogo ani maya wajabate obi jamana fama o ladonia nu ta kalama bingele do luka u kan nafulu mafen no fe ala min da u ka dugolo jugoro u toro lembe u nyamaki lembe u degu nedu dugu minun be inafo aywa jabaru wajabate no be dabiya commune na Kinyeba region na kai wajabate ka don aywa ni wuli ka jo magbulo da jona ku magwen wajabate ka don u ka dugukolo ya shide ba kono sabula hali kofolo u ya do kari ninga do gere wajabate akwa gelara ni bele jele baraka ke ulu ka sanu no fe opma mali fama minu nu dabe ni ngoina ministre min na bi dugukolo jugoro do nafulu no fe no ye ministre de mine Amadou Keita oni ministre min be lakana kuna protection civile général Daoud Ali Mahmoudun ikadon nunu bi yoro dumay wajibatu nu mo wulika jokke ka Kinyeba mara segere agele alembe de u baraka ulu ka fe bele jile daji wajibatu nunu ndibi Bamako nu ta akalama afole fluyi ningunya sebani anye mimbo challenger kono akabi bolla antitemi tede tejmengadi ankal laje ibito ki kunja ni mi ne ko e desa ne tatui ne ben dadon bon jumengadi antan kunja ni zara folo te zara folo ango mi na o mi dun o ne tai o kuma e tabe na me bo am jumemi ne tatui ni be e ekelen dadi chansu ambo fana mi ambo dawka jeka pub kaka firfon la kodon jeka pub kaka firfon la kodon jeka pub kaka firfon la kodon kata dumuni kɛ an n'anw kanuɲɔgɔn ni tombola sewa jeune ye Saint-Valentin hukumu kɔnɔna na ka jouer o ka nɔgɔn a ye dɔ fara aw garisɛgɛ kan ni forfait sewa jeune sanni ye 100 appli Maxis Mali kan walima o ka jazz 1 fu 1 jazz 1
Bojabate naam mbala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don Nouvelle Horizon ɲɛdangura sɛbɛnnikɛla ye Ari Musa Mayiga Musa a ko an ka taa dɔnniya kulu sanfɛ Badalabugu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bachelier kurakura minnu ye bac sɔrɔ n'u kan ka taa université la karamɔgɔ daba tugura ni wuli ka jɔn ma kɛ joona joona u bɛ ka maa caman ɲɛko ka yɛlɛ sanfɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ n'i ye bac sɔrɔ ka ban n'i bɛ taa sanayɛlɛkalan na min ye coix sɛbɛn baaraw bɛɛ daminɛ karamɔgɔ daba tugura i bɛ taa yɔrɔ mun na o donkanw bɛ f'i ye i kan ka fɛn minnu sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ f'i ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ baara in a boliboli barika ka bon kosɛbɛ dɔw yɛrɛ fari bɛ fa f'olu b'u sigi ka makɔnɔni kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kɛlɛ min yɛrɛ bɛ senna kabini waati jan a ko min ye senu ye n'o ye Centre National des Œuvres Universitaires ye olu yɛrɛ ye wulikajɔba kɛ nin na ni ka kunnafoni di malidenw ma k'a yira k'a fɔ min ye bachelier kurakuraw ye karamɔgɔ daba tugura n'i bɛna université daminɛ min ye yuruguyurugu ye k'o banna Mali kɔnɔ nka hali bi de ka jugu ni kunu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min y'o ɲɛmaa de ye colonel major Ousmane Dambele Ousmane Dambele kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalanyɔrɔ tɛ tulonkɛyɔrɔ ye yuruguyurugu yɔrɔ tɛ maa minnu sarala baara kama karamɔgɔ daba tugura kun kan ka kɛ a kɛcogo lakika la wa min ye lakɔlidenw ye u kan k'a dɔn ko bilakun wɛrɛ t'u la o de ye kalan dɔnniya ɲinini ye sabu kulu de ye jamana in siniɲɛsigi don dɔ karamɔgɔ daba tugura ko maa tɛ to lakɔlidenya la kudayi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ o lakɔlidenw olu ka lafasatɔn min bɛ n'o ye AIM ye AIM karamɔgɔ daba tugura ale sigira sen kan ni ka lakɔlidenw k'u jukɔrɔma tinti hakilina minnu b'u la u bɛ se ka sabati cogo min na janko u bɛ se ka lafiya u ka kalan dɔnniya ɲinini la nka n'i y'a lajɛ min ye dɔnniya kulu sanfɛla Badalabugu karamɔgɔ daba tugura b'a ye k'a fɔ AIM kɔni k'a ta kɛ bɛ bafa ni kilicɛ ye ni k'a kɛ wari ɲini yɔrɔ ye o tuma k'a kɛ bɛ tilegan tere fɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye maa minnu ye bac sɔrɔ u ka duguw la u ka min ye région kɔnɔnaw la karamɔgɔ daba tugura caman kɔni n'u nana duguba kɔnɔ somɔgɔ ti yan u jigi ye fɛn min ye o de ye kalan ye a ko min ye tɔrɔmɔya min kan ka d'u ma n'u y'u ka so sara ye karamɔgɔ daba tugura n'u y'u ka min y'u ka pasew ye i b'a ye k'a fɔ o sɔrɔli bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ maakama ni gɛlɛya bɛɛ ye sɛbɛnnikɛla ko yaasa i bolo ka se ka dɔw papiyew kan f'i ka jɔnni di AIM ma n'i ma dɔnni d'u ma i ka da la k'a fɔ e na to kɛrɛfɛmɔgɔya la sɛbɛnnikɛla ko a dabɔrɔ de kama wa min ye jamana minisiri b'a kalama wa senu ma u bɛ nin kalama wa karamɔgɔ daba tugura n'u kɔni nisɔndiya ta ka malidenw sigara waati tɛmɛn'o la a ko min kɔni bi kɔni a ko daminɛna tuguni dɛ a ko AIM tɛ se ka nin kɛ abada n'a ni Mali kadiri dɔ dati file kelen na o tuma ko k'a ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na karamɔgɔ jango min kɔni lakɔlidenw fari kana fa u ka kalan na sabu n'u fari fara ko bɛ se ka na ni hakilina jugu wɛrɛw la tuguni sabu min ye Mali kadiri Mali sini ma o jɔba olu ka dɔnniya sɔrɔ yɔrɔ do ko yuruguyurugu man ka don Mali kalanko la abada u y'a fɔ cogo min na n'a bɛ kɛ ten cogo la karamɔgɔ daba tugura ko yɛlɛma kan ka don baaraw la kunnafoni filani ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don waati n'a ka waati Bojabate k'a dɔn nin ko in kɔni sini maaw ani sinikɛnɛ maaw yanni diɲɛ wuli cɛ minnu kɔni kɛra ko in sababu ye Bojabate k'a dɔn min kɔni bɛ kɛ kɔfɛ o dɔn dɛ nka min kɔni ye tamasiyɛn ɲuman ye min ye tariki ye a na nin sɛbɛn ka bila sini maaw ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko Bojabate k'a dɔn jamana saba ka Ala minɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ k'u ni di Ala ma n'an bɛ kɛ min ye an ka k'o ye Bojabate u ka jamanadenw fana ka sɔn ni ka tugu la Bojabate nin ye ko belebeleba ye seba bɛ jamana minnu ye nin jamana saba k'u kolongolo ni k'u lajaba k'u tɔɔrɔ Bojabate k'a dɔn u ye Ala minɛ u n'u ka se n'u ka nafolo kɔ ka t'u yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko in ko bɛ taa laban min na o ye nin ye farafinna min ye woroduguyanfan in ye Bojabate k'a dɔn ko in ba manin bɛɛ a bɛɛ ta jamana saba in dun tɛ jamana lankolon ye barikaba b'u la seba b'u ye dabaliba b'u bolo i k'a dɔn u bɛ se fɛn caman na wa cɛkunba damanda de faralen bɛ ɲɔgɔn ka jamana in kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u bɔli CEDEAO la Bojabate k'a dɔn u bɛna min fana maana tubabuw ka jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko OTAN u bɛn'u kɔ don o fana na tubabuw bɛ dɛmɛ o dɛmɛ kɛ ani ba ɲuman kɛ fɛn o fɛn n'a tɔgɔ dan bɛ tubabuw la Bojabate k'a dɔn u kɔ donnen don nin bɛɛ lajɛlen la ni ka Ala minɛ a ko n'o dun kɛra n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ bi a pɔcɔlen bɛ ni k'a kɛ selekebaw ye Bojabate k'a dɔn selekeba dɔ bɛ kan ka wuli ka jɔ bolo da o selekeba in
min u k'o de ma ko ayiwa Brices Brices BRICS o jabate k'a dɔn o fana ye diɲɛ selekenba dɔ ye o bi jamana koloma damada de fana kofɔ minnu fana ye Ala minɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ u ka se n'u ka dɔnniya an'u ka dabali o jabate k'u b'u kɔ don janfa la a ko yalima nin jamana saba in min ye AES yalima o bi n'u ɲɛsin o jamanaba selekeba in ma wa n'o ye Brices ye o bi jamana jumɛn ni jumɛn ko fɔ Brésil URSS Inde Chine ani Afrique du Sud o jabate a bi ne ka waati bɔ nin jamanabaw farala ɲɔgɔn kan tubabuw ka ŋanamu n'u ka janfa n'o ye OTAN ye k'u kɔ don o la o jabate ni dun ye jamana ninnu da k'a lajɛ min ye minnu fɔ sisan sebabu ye yalima olu kunbara k'a ɲini a bɛ waati jan bɔ farafin jamanaw kana far'u kan yalima AES nin y'an datɔ ye olu fa fɛ wa a ko i kana siga o kɔni na sabula balimaya sira ni teri sira ani ɲɔgɔn dɛmɛ sira bɛɛ i k'a dɔn nin jamana saba in ani nin jamana kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o jabate ni dun y'a ta k'a lajɛ seba bɛ jamana ninnu ye kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ tubabu jamana ninnu mɛnna u ka karabu ni ɲɔgɔn farafara ni janfa ni sɔni na nin jamanaba ninnu nana dɔ k'a fɔ sebabu ye wa farafina jamana saba min ni y'o f'i ye AES sebabu ye o jabate k'a dɔn nafolomafɛn ni sɔrɔba min bɛ dugukolo jukɔrɔ uranium sanu bauxite lithium o jabate nin bɛɛ lajɛlen ye dabaliden ye Ala ka dabali dilannen don ni ka di nin jamana ninnu ma o jabate ni minnu bɛna jɛ olu fana bɛ se nin fɛn ninnu baara cogo la a n'a yɛlɛmani cɛ kelen bɛ yen maa lakodɔnnen don dɔnnikɛbaa don u k'a ma ko Boubacar Kado Magaji o jabate k'a dɔn Magaji ale fana kɔni y'a jira k'a fɔ nin ɲɔgɔn dɛmɛ Brices ni ayiwa AES ni ɲɔgɔn cɛ o jabate nin bɛna taa tugu tubabu jamanaw na minnu kɔni ye janfa de ta ka nin farafin jamanaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana marakala so tɛ fila ye binaja don jamana min do a ye ko Faransi o jabate k'a dɔn Faransi ka ɲɔgɔn dɛmɛ i k'a dɔn nin jamana ninnu ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ o jabate k'a dɔn a kun kelen don farafin jamanaw kan a ŋanamu a degun a nafolobɔ a ngalo a bɛɛ lajɛlen degun de tun bɛ farafin jamana ninnu kan o de nana dɔn sa ni ka Faransi yɛrɛ fɛngɛya o jabate k'a dɔn u ka dabalijugu n'u ka fɛɛrɛjugu k'a dɔn i k'a dɔn nin jamana saba yɛrɛ tɛ koyi farafina bɛɛ lajɛlen sɔmina Faransi la sa k'a dɔn k'a fɔ jamana dɔw minnu kɔni sigilen don janfa ni namara de kan n'a kɛra o jabate a fɔ ko koba ka sababu kɛ mun ye Mali ni Burkina ni Niger nin jamana saba in y'u tɛgɛ di Ala ma o jabate k'a dɔn Ala bara ka yeelen bɔ u ɲɛ min ye nin jamanaba minnu fana b'u damata fa diɲɛ seleke naani na ni sebabu ye u ninnu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka taama o jabate namara t'o la dɛ i k'a dɔn tilali de don i ta ye nin ye n da ye nin ye ɲɛngwɛn denmisɛnninw ɲuman vis-à-vis de Kinshasa nin ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la l'annonceur Dado Kamara ni y'ale ka sɛbɛnni ye karamɔgɔ Dabatungura Dado ko min ye AES ye i b'a ye k'a fɔ an kɔni y'an dulon yɛrɛ la karamɔgɔ Dabatungura n'a bɛ kɛ min ye malidenw kuma na sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye AES ye i b'a ye k'a fɔ Mali Burkina Niger jamana karamɔgɔ Dabatungura an jɛra ni ka kɛ kulu ye a ko gerenkura bɔti ta wɔyɔ kɔ Dado a y'a gɛrɛ maa minnu na k'u ɲininka AES ale ka kunkilenna ale ka taabolo ani malidenw sigilen bɛ ka AES makɔnɔ baara min na i b'a ye k'a fɔ maaw sabakɔrɔ kuma na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ Dado ka ɲininkali la karamɔgɔ Dabatungura siga kɔni tɛ min na k'olu tun sigilen bɛ nin kan sabu n'i y'a lajɛ Mali ale ye wulikajɔ min kɛ karamɔgɔ Dabatungura fɔlɔ ni ka barikani gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ ni ka MINUSMA gɛn ni ka tila ka kɔ don Faransi la o min ye an maraba ye o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko n'an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ k'o ban karamɔgɔ Dabatungura ni ka tila ka kɛ jɛrɛjɛkulu dɔ sigili sababu ye o tuma ko min kɔni ye Faransi n'a jɛɲɔgɔnw ye wajibi kan kan kɔ du la ko nɔntɔ kama fɛn kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CEDEAO ye i b'a ye k'a fɔ n'ale sigira sen kan 1975 Mali yɛrɛ jɔyɔrɔba tuma la n'o ye président Moussa Traoré ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ CEDEAO sigira ni hakilina minnu ye min ye malidenw ka ɲininkali kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u y'o baara kɔni ta k'o bila u senkɔrɔ ni k'a kɛ hakili jagabɔ wɛrɛ ye n'o tɛ CEDEAO sigikun yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye CEDEAO ye jɔn de b'a kɔfɛ karamɔgɔ Dabatungura ni k'u ladi u ka conseil principal yɛrɛ dɛ ko cɛ tɛ muso tɛ
Emmanuel Macron do karamɔgɔ daba tun n'u ko a finen do hali n'a bɛ ko tɛrɛkɛlu bɛɛ b'a fɔ k'a finen do n'a ko a bilennen do u b'u sigi ka ɲɔgɔn ɲɛda la ni min kunkolo firifiri a y'i ta se fila o ye tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Emmanuel Macron karamɔgɔ daba tun n'an y'ale gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ e ko ale na Mali to yen wa sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye Niger fana y'a gɛn Burkina Faso y'a gɛn karamɔgɔ daba tun b'a ye k'a fɔ Emmanuel Macron n'a kɔnɔta bɛ ɲɔgɔn na tubabu b'a bolo jigin n'o tɛ tubabu tɛ ɲinɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye Emmanuel Macron n'a y'an tigɛ ta tourner la karamɔgɔ daba tun a bɛ juguya ma Macron a t'an to yen dɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ k'a sigi bɛ ka makɔnɔ karamɔgɔ daba tun b'a ye k'a fɔ anw fana ye dɔnniya dɔ sɔrɔ karamɔgɔ daba tun an da man yɛrɛ la kunun ni bi kelenw cɛ an y'a yira k'a fɔ an k'an gulon yɛrɛ la karamɔgɔ daba tun min ye dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ ni jamana sababu ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ AES kɔnɔ min b'a to dugu bɛ se ka lakana bamanciya wale bɛ se ka ban karamɔgɔ daba tun n'an ko k'an y'an yɛrɛ ta o tuma k'an k'an jilaja an k'an ka wari bɔ min b'an lafiya kɔni k'o ye wari bɔ yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Brice ye karamɔgɔ daba tun b'a ye k'a fɔ ko hakilinaw bɛ ka jagabɔ ka ɲɛsin o ma a dɔ dun bɛ sen na karamɔgɔ daba tun n'i y'a kuma fɔtɔlen da kɔnɔ i b'a sɔrɔ labɛnw ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ daba tun b'a ye k'a fɔ n'a dun kɛra a ko k'a bɛna kɛ yɛlɛma belebeleba ye o kaɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye diɲɛ a tɔ tun bɛ disibaw bolo min kɔni anw ka jamana ye an bɛna k'an yɛrɛ fara nin disibaw kan karamɔgɔ daba tun n'o kɛra pentew i b'a ye k'a fɔ malidenw sigilen bɛ ka hɛrɛ mun b'a kɔnɔ AES jamanaw sigilen bɛ ka hɛrɛ mun ba kɔnɔ karamɔgɔ daba tun an b'an jɔ o kɛnɛ kɔnɔna la ko diɲɛ bɛna ja dɛ Ala m'a kɛra yarabi kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ annonceur kɔnɔ Dado Kamara ale ka sɛbɛnni don wa jabate ne bɛ n bolo kari ka don ni kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant kokura wa jabate k'a dɔn sɛbɛnfura in nin y'a boluko san 30 ye a boluko siɲɛ 5,898 nin sɛbɛnni kɛbaa to a de ko falen ngolo bali falen wa jabate k'a dɔn masasi ko a ko n'i ma ɲɛ i bɛ k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye fo k'a sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen dafalen b'i la wa jabate k'a dɔn ayiwa siyɔrɔ tɛ maa min bolo o tɛ se ka soko kofɔ wa jabate ni sa ye si ka 4 daminɛ a bɛ kɛ so d'a ɲɛna ko Ala ɲɛ b'ale kelen na wa jabate a ko i k'a dɔn min ye logement sociaux ye n'o ye ATT-Bugu sow ye wa jabate k'a dɔn a dabɔra min kama o de ye jamanadenw bɛ se ka lafiya jamanaden kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen se bɛ min ye se tɛ min ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i kun jɔyɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ i n'i ka kɔlɛ wa jabate a dabɔra min kama ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ ani makari ATT-Bugu so wa jabate k'a dɔn cakɛda caman sigilen bɛ minnu kɔni kan k'a ko ɲɛnabɔ a jɔli a n'a paratali a n'a jurukani wa jabate k'a dɔn OMH ale jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ nka an bɛ donni min na ko bi OMH wa jabate k'a dɔn u ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na gɛlɛya min fanga ka bon kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye wa jabate maliden tɛ dɔn ka ban an bɛɛ lajɛlen bɛ kule an bɛɛ lajɛlen bɛ awa deli kɛ nin ka kɛ ni nin kɛra wa jabate e yɛrɛ b'a dɔn e ni min fana kɛli ka kan wa jabate jamana ye ne dunba n'i ta kɛli ma o ye ko jɔlen ye maa wɛrɛ t'a sɔrɔ a ko gɛlɛya dama min dalen don ɲɔgɔn kan wa jabate o de kɛra sababu ye sojɔlaw ani sotigiw i k'a dɔn forobasow n'o ye ATT-Bugu sow ye i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye kɛ gɛlɛya ni dabali kura minnu digɛlen don da ka don a la directeur général office malien de l'habitat OHM a to a de ko Isa Seydou Sisɔgɔ Isa Seydou Sisɔgɔ a ko ɲinan san 2024 miliyari 33 wa jabate k'a dɔn o de bɛ bolo la min kɔni kan ka kɛ sababu ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw so caman de jutigɛlen don a ma se ka laban wa jabate bankuw farala ɲɔgɔn kan ka wariko in ɲɛɲini minisiri min n'a bɛ nafoloko kunna o da donna na wa jabate olu bɛ se ka nin miliyari 33 in sɔrɔ cogo min na a ko a dabɔkun ye min ye so minnu ju datigɛlen don n'a ma se ka laban olu sow ka laban pelenketew juru minnu b'u la jango ayiwa minnu y'u ka so jɔ simanjuru ni nɛgɛjuru wa jabate o juru min b'u la olu bɛɛ lajɛlen sarali a n'u kelen bɛ ka katimu minnu digɛ n'o ye projet kuraw ye o bɛɛ lajɛlen dafali sabula sɔmi kelen don min ye so kura 23 ye wa jabate k'a dɔn o de jɔli bɛ sen na Seydou Sisɔgɔ a ka kuma na a ko min ye nin cakɛda in yɛrɛ ye kabini san 1995 a sigira sen kan wa jabate i k'a dɔn a ye ko caman kɛ min ɲɛna a ye ko caman yɛrɛ
bɛ dabɔ minnu ma se ka laban nka n'i ye ɲuman ta o de ka girin kosɛbɛ nka jiginna bɛ yɔrɔ minnu n'a dama dugu la a ko sabula so 20,000 Buwajabate n'o ye Atetebugu so ye Buwajabate o baara ka jɔ a ko so 17,000 Buwajabate o banna ka ban a ko wuli ka jɔ la i b'a ye k'a fɔ so 100 bɛ yen o jɔra sotibaw bi waati jan bɔ min ye 80 ye o ko min ma logement de Falajɛ ani 1008 logement Yirimajɔ Buwajabate k'a dɔn 23 sigi kelen don k'o fana kɔnɔ o baara bɛ senna o fana banni o cɛ man jan san 2004 in bɛna kɛ wuli ka jɔba ye wuli ka jɔba min bɛ kɛ sababu ye dugukolo ko ni soko Buwajabate k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka dafa a ko nka n'i ye kota k'a lajɛ Buwajabate k'a dɔn dɔw bara ka su kɔ an na min ye Sisɔkɔ ka fɔ ye a k'i b'a ye k'a fɔ hali bi n'a ka bi Buwajabate k'a dɔn ayiwa maa minnu donna so in kɔnɔ Buwajabate b'a ye k'a fɔ juru bɛ caman de la taa ka fila t'a la kuma wɛrɛ t'a la bilen Buwajabate u y'a bɛɛ lajɛlen jate sɛgɛsɛgɛ ka se k'a ɲɛdɔn Buwajabate olu bɛɛ lajɛlen de gɛntɔ don ayiwa ni ka bɔ so in kɔnɔ maa wɛrɛ minnu ye so in ɲini a ka di sabula Buwajabate k'a dɔn a tɛ ka kɛ o ko kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Buwajabate k'a dɔn ayiwa kalo 100 Buwajabate o de juru bɛɛ ayiwa maaw la maa minnu bɛ so 1000 bɔɲanko kalo 100 de juru b'u la kalo 100 i bi si faso kaso kɔnɔ e dun bi don don min a fɔri ye i bɛ nin sara kalo fo k'o juru ta fo kalo 100 Buwajabate a ko sigi ka fɔ t'o la deli t'o la Buwajabate k'a dɔn olu bi gɛnde ka bɔ so in kɔnɔ maa wɛrɛ de bɛna ta ka bila o so kɔnɔ a ko n'o y'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ so wɛrɛw bɛ yen kalo 3 kalo 6 o juru b'o olu la u ma se k'a sara Buwajabate a ko nin bɛɛ lajɛlen ye kɛwale cɛjugu ye n'a ma ɲɛ kɔni e y'a kanu ka don faso ka so kɔnɔ Buwajabate a sarali dun i bɛnkɛr'o de kan o de b'i ka contrat la e ka laban ka t'i dulon o sarabaliya la a k'o ti ɲɛ a ko n'o tɛ min kɔni ye politiki ye politiki min bɛ taa ka ɲɛsin soko ma Buwajabate bɛɛ y'i seko k'a la a ko nka ko in kɔni ka giri ka se k'a barika k'a jidi a ka kɛ walankata ye o daminɛna Amadu Tumani Ture tile de la sabula ale nan'i sigi i b'a dɔn faama min kun don président min kun don a bɛ hinɛ a bɛ jateminɛ ba kɛ n'o tɛ yanni Amadu kana ka ko in barika k'a sinsin sema tɛmɛna yan société d'équipement du Mali Badalabugu n hakili b'a la olu de la ka so 80 jɔ min ye Falajɛ ye ani cité de solidarité Sotiba Buwajabate k'a dɔn Amadu nanen kɔfɛ ka ninnu jateminɛ a y'a kɛ balaw ye k'a kɛ bayirika caman ye hali Musa Tarawele Ala k'a hinɛ hali fɔ Umaru Konarɛ ninnu bɛɛ lajɛlen delila ka dɔ jɔ a la Buwajabate k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ lawale la i b'a ye k'a fɔ o fana u ka yɔrɔnin u y'olu jɔ min dɛmɛna nka a kɛ balaw ye Maliden bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ a la duguba kɔnɔma ni dugu fitinin aw daminɛna Amadu Tumani Ture la fo an k'a ma ko Atetebugu 1008 logement Buwajabate k'a dɔn o ma bali so 70,252 152 Buwajabate ka tila k'o jɔ Ibrahim Bouakari Keita nanen Ala k'a hinɛ Buwajabate a y'a damata so jɔ min kɛra Tabakɔrɔ Atetebugu so cɛmancɛ fanga Asimu Goyita a fana bi dɔ kan k'a kɛ hali n'a ma ban min ye Tabakɔrɔ ye a ko nin damada bɛɛ lajɛlen dabɔkun don jamanadenw ye nka a ti ɲɛ jamanadenw fana f'u ka dɛmɛ de ta ka jamana sɛgɛrɛ n'i donna so kɔnɔ fu tɛ ni na tɛ Buwajabate i k'a dɔn i b'a wari de sara n'i y'a dɔn i tɛ se wari in sarali la e de bi bɔ min bɛ se k'a sara a bi d'o ma don min ni Ala ye nɔgɔya k'i ye wari in sarali la Buwajabate k'a dɔn dɔnna d'i ma a ko n'o tɛ cakɛda caman de sigira soko kama l'Observatoire National des Villes ONAV nin bɛɛ lajɛlen y'a damata maana ye minnu ye wulikajɔ boloda jamana ka fɔtɔ k'a da ɲɛ san 2022 min baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan fana Buwajabate b'a ye k'a fɔ olu ye programme kɛ min ye ayiwa du 10,200 ani 500 n'a kunkanfɛ Buwajabate k'a dɔn ka taa se du 20,000 ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛɲini na nka a bɛɛ lajɛlen n'u bɛ office malien de l'habitat bolo a ko wulikajɔ kama cɛsiri kama jamana ɲɛni kama Buwajabate k'a dɔn jamanadenw ka se ka hakɛ caman sɔrɔ ni ka wulikajɔ bolo da a ti ɲɛ fo bɛɛ ka siyɔrɔ sɔrɔ o de la Buwajabate k'a dɔn dabalikura minnu digɛlen bɛ camancɛ fanga in na Buwajabate miliyari 33 kɔni bɛ bolo la juru bɛɛ ka sara so minnu daminɛnen bɛ a bɛɛ lajɛlen ka laban maakuraw ka don nka kɔrɔlen in juru bɛ maa min na i banbaw kan dɛ n'i ma sara i banbaw kan Buwajabate i k'a dɔn i bi gɛn maakura bɛ wele ka don anw sigilen filɛ so t'an bolo e bi so kɔnɔ i t'a sara o bɛ ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye
Wajabate mbala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ tigɛ don Mali émergent maa min sɛbɛnni kɛ Mali émergent kɔnɔ o ye la rédaction ye u bɛɛ lajɛlen jɛra n'u k'u wakili kɛ kelen ye karamɔgɔ dɔ bɛ tugura min ye ministre de la réconciliation nationale ye n'o ye Ismaël Wage karamɔgɔ dɔ bɛ tugura i b'a ye k'a fɔ ale kɔni baara dɔ nunjuru b'ale bolo n'o ye malidenw yɛrɛ dama an ka sigi kɛnɛ kunna an ka bɛn ko la sɛbɛnnikɛla ko nin baara min daminɛlen filɛ nin ye baara in a ɲɛmaayaso bɛ ministre mun bolo de Ismaël Wake nka karamɔgɔ dɔ b'a tugura n'i y'a lajɛ décret yɛrɛ fɛ jamanakuntigi ye min ta ni ka ɲɛmaaya ta k'a di maa min ma o de ye jamana premier ministre kɔrɔ dɔ n'o Usmani Yusufu Mayiga sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛŋanaw min ye muso cɛsirilenbaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura k'a daminɛ min ye seko ni dɔnko karamɔgɔ dɔ b'a tugura ka taa bila min ye lakɔli karamɔgɔ kunnafoni dila ka taa bila min ye avocat a ko n'i ye Mali jɛrɛjɛkulu lajɛ o kuma u ye dɔɔni ta bɛɛ lajɛlen la karamɔgɔ dɔ b'a tugura sabu jamana ko don maa ko tɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye san kura in daminɛ n'o ye 2024 ye jamanakuntigi a ye kannabɔli min kɛ ka di malidenw ma karamɔgɔ dɔ b'a tugura a y'a fɔ ni ka nɔgɔ bɔ a kuma na k'a yira k'a fɔ accord d'Alger a ko nin ko in kɔrɔla a tɛ ka bato a batocogo la o kuma min ye Mali bɛna kɔ don a la ni ka tila k'a ka hakilina ɲuman ta karamɔgɔ dɔ b'a tugura n'o ye malidenw yɛrɛ ka se ka bɛn ko la an k'an sigi kɛnɛ kelen ka janko ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye a dɔ bi dɔ la fini nɔgɔlen o bɛ ko bonju la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura baara min daminɛlen filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ malidenw y'u ka ŋaniya ɲuman yira ni ka baara in sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ baara in karamɔgɔ dɔ b'a tugura an ka bɛɛ lajɛlen bɔ a ni ɲɔgɔn cɛ maa o maa ko de kɔni ye Mali dɛmɛbaa ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura o tɛna se ka kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ malidenw kan u tɛna se k'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan karamɔgɔ dɔ b'a tugura anw de b'an ka dugu sigicogo dɔn anw de bɛ balima ni bɛn kɛcogo dɔn jamana in kɔnɔ min ye jamana in ye gɛlɛya mun b'a kɔnɔ anw de b'o dɔn karamɔgɔ dɔ b'a tugura ni ka bɛnko la k'an sigi dugutigi bulon kɔnɔ min kɔni ye ka yafa ni ka jɛ kɔrɔlenw kɔ salon kɛlɛ ni ɲinan kɛlɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ ti ban sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura an ka yafa ɲɔgɔn ma o ye diinɛw ye min ɲini an fɛ Mali yɛrɛ adamadenya ye min ɲini an fɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura an kana an bolo kurulen to waati bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Usmane Wake a y'a yira k'a fɔ baara mun daminɛlen fɛ baara ɲumanba karamɔgɔ dɔ b'a tugura nka ko ni foli bɛ ta ka maa min sɛgɛrɛ o de ye Mali masakɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye ko Assimi de sɔnna nin baara in ka se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni Assimi ka kɛwalew lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura a ye koba caman kɛ malidenw ye a ko malidenw de sɔnna Assimi ye Assimi fana bɛ ka wulikajɔ min kɛ a bɛ ka kɛ malidenw ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura ko to ɲɔgɔn ta la o de bɛ karatabugu mɛn si la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni maa minnu sigilen bɛ k'u den kɛrɛfɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura i b'a ye k'a fɔ ni sigi ka fɔ ye malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen ka sabali an ka na an k'an sen don a la ni dun b'i sen don a la don dɔ k'i bɛ nimisa n'a ɲɛna wa a bɛ ɲɛ fana koyi a bɛ ɲɛ dɛ walahi a bɛ ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura n'i y'a lajɛ baara in bɛ ka kɛ maa minnu fɛ u ma don ko la abada ko ma ɲɛ u bolo sabu n'i y'a lajɛ min ye kodɔn ka ko kɔrɔ dɔn min ye jamana yɛrɛ k'a dɔn jamana kan ka basigi ni hakilina min ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura o cɛ n'o muso olu de welela ka baara d'olu ma o tuma min ye malidenw ye an k'an jilaja an ka ye nin baara in na an ka fɔta ye min ye an k'o fɔ an ka kɛta ye min ye an k'o kɛ n'an dun m'o kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura ko bolofa tulu kelen tɛ sama mun dɛ i ka da la k'a fɔ ko jamana mago b'a denw bɛɛ lajɛlen la maa man ɲi ka to kɔ a man ɲi ka fɔ maa kɔfɛ an bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔliko la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Wajabate bɛ bolo kari ka don bi wani sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur o don kunnafonitigi hali a boliko siɲɛ 721 u ye dɔ kɛ Gafure Hawa Jere i k'a dɔn kalanden don nin y'a ka sɛbɛn ye a ko cogo di Wajabate a bɛna taa jangato jateminɛ ka kɛ Wajabate sama bɔra kunkolo kɔlɔ kɔnɔ i k'a dɔn a tɔ y'a kunkolo ye dɔ kɛra o a tɔba bɛɛ Wajabate k'a dɔn kuranko gɛlɛya Wajabate k'a dɔn o de bɛna kɛ sababu ye ka fɛn caman ɲɛ ni ka na ni tɔgɔtiɲɛ caman ye sɛbɛnnikɛla ko o fana fɔli Wajabate k'a dɔn an k'o fɔ dabara camancɛ la a bɛ kɛ sababu ye faamaw k'a dɔn degun min bɛ jamanadenw na maliden bɛɛ lajɛlen nisɔngoyalen don kuranko in na bololabaarakɛlaw olu ta ka jugu a tɔ bɛɛ ye sabula o ye dahirimɛ ko ye Wajabate k'a dɔn bololabaarakɛla minnu bɛ yen o ye maa minnu bɛ buru gosi ni k'a di jamanadenw ma olu ka dimi kɔni tɔ t'o la gurupu tɛ se ka maa mago dilan Wajabate k'a dɔn gurupu n'i y'a mɛnɛ min ye tile kelen ye Wajabate a bi dadigi min k'i la i n'o dɔn a yɛrɛ laban n'a ma to a kara k'i jɔ tasuma bɛ mɛnɛ na a ko maa tɛ se ka o kɛ maanifin bɛ muɲu yanni mago ɲɛni cɛ nka i tɛ muɲu foyi sa don a ko gurupu électrogène Wajabate jɔdaba b'u
b'u la nka waati ko don groupe dabɔlen don k'i dépanner courant tigɛra heure 1 heure 2 heure 3 groupe b'i bolo Buwa Jabate a b'i dépanner nka groupe ka kɛ baarakɛla ye a ko ka gɛlɛn an bɛ ka waati joli bɔ nin kurandɛgɛ in na jamana den bɛɛ lajɛlen kamana gannen don hali n'o y'a sɔrɔ a kulen don an fɛ Buwa Jabate an sigilen don n'a ye nka an ka laɲini ye a ka ɲɛnabɔ joona o de bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya min ye jamanadenw sɔrɔ ɲinɛ ka k'a kɔ Buwa Jabate i k'a dɔn jamanakuntigi min ye Asimu Goyita ye i y'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni ko to ale yɛrɛ kelen da la n'a ye fɛn o fɛn fɔ malidenw ye bi Buwa Jabate k'a dɔn a kanu bɛ bɛɛ dusukun na bɛɛ lajɛlen jɛlɛ don n'a ye nka kuranko gɛlɛya burutigiw ko mun kɛra Buwa Jabate k'a dɔn waati dɔ sera sa min kɔni ye tiɲɛjala ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ye a ko ka sababu kɛ mun ye Buwa Jabate k'a dɔn olu ka buru dilan munna olu tɛ se ayiwa ka dɛsɛ k'u bi dɛsɛ jamana kɔrɔ balo la buru dunni u tɛ dɛsɛ a la jango kɔsɔ in na dɔ bɔra farinimugu yɛrɛ sɔngɔ na Buwa Jabate o bi kɛ sababu ye hali bi n'a ka bi buru kun ka bonya k'a janya Buwa Jabate i k'a dɔn a ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la nka ni y'u dɛsɛlen walima u b'i ni ka dɛsɛ Buwa Jabate jaabi wɛrɛ t'a la i k'a dɔn groupe tun bɛ buru dilanna fɛn o fɛn bolo ni min ka groupe ma jeni o tiɲɛna Buwa Jabate walima i bi wari min don taji la don o don Buwa Jabate k'a dɔn foroko ni a bɛɛ lajɛlen tora dogisara la o tuma waati dɔ sera sa Buwa Jabate k'a dɔn faamaw ka kɔfilɛ kɛ jateminɛ ka kɛ n'o tɛ Buwa Jabate k'a dɔn ayiwa ni girinkajɔ dɔ u y'o kɛ tiɲɛ don min ye ayiwa direction générale du commerce et de la concurrence DGCC u n'o bɛnna fɛn o fɛn kan farinimugu ko la i k'a dɔn dɔ kɛr'o la Buwa Jabate wulikajɔw ni fɛnw ma se ka dafa a bɛɛ kuranko ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi karamɔgɔ de bɛ tuguna ne bɛ tigɛ don l'indicateur de renouveau maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Yakuba Dumbuya Yakubu Dumbuya a ko min ye plainte 2 ye karamɔgɔ de bɛ tuguna ko tan bɛ ni ka se ka Mali supporters dɔw sɛgɛrɛ karamɔgɔ de bɛ tuguna i b'a ye k'a fɔ n'o ye INASEM ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ karamɔgɔ de bɛ tuguna i b'a ye k'a fɔ Coupe d'Afrique des Nations attaque 34 mun banna sisan Konowari-kaw fɛ yen karamɔgɔ de bɛ tuguna i b'a ye k'a fɔ ko waleya dɔ kɛra ye min ma diya Mali supporters dɔw ye n'o ye Senazamu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i b'a ye k'a fɔ Senazamu ni UNASAMU karamɔgɔ de b'a tuguna nin bɛɛ lajɛlen supporters tɔn bolo ye a ko i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Sɛkinɛ Denba ye karamɔgɔ de b'a tuguna n'ale UNASAMU o tɔnden ye vice président don karamɔgɔ de b'a tuguna k'o bɔra ni ka kibaruya dɔ lase a na kɛ ni kibaruya in ma diya olu ye karamɔgɔ de b'a tuguna u ye plainte 2 ta ni ka olu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maa min ye plainte don a ka tɔn tɔgɔ la o ye Adamate Kulubali Senazamu karamɔgɔ de b'a tuguna u y'a yira k'a fɔ min ye olu ye Mali sɛkasi donnaw ye olu senkɔrɔba donna belebeleba dɔw y'olu ye karamɔgɔ de b'a tuguna k'olu kɔni bɛ min fɔ nin ko in na o de ye ko fɛn dɔ kɛra karamɔgɔ de b'a tuguna k'a ma diya olu ye k'u tɛ n'u sigi k'u bolo fila da u sen kan k'u bɛ kuma u kumana u ye nɔ yɛrɛ bɔ ka ban sabu n'i y'a lajɛ u ka plainte fɔlɔ u y'o ta karamɔgɔ de b'a tuguna ni ka taa n'o yɔrɔ min na k'o ye commune 6nan tribunal ye ni ka t'o da olu ɲɛkɔrɔ o kɔnɔ kuma bɛ mun ni mun ko fɔ karamɔgɔ de b'a tuguna o de ye ko n'i ye kow taabolo lajɛ karamɔgɔ de b'a tuguna i b'a ye k'a fɔ ko min kɔni ye UNASAMU ye k'olu kɔni kulela wariko kuma dɔ la image dɔ la Konowari jamana la karamɔgɔ de b'a tuguna ko ka taa sɔrɔ Orange Mali ko ye 1,10 di o kuma k'olu ka jateminɛ kɔnɔna la wari in dira u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a ko UNASAMU kelen tɛ yen Senazamu fana bɛ yen nka karamɔgɔ de b'a tuguna ko kɔ mɔna k'a min ka jɛgɛ ma kilo kan o kuma ko UNASAMU kelen y'i kuru sɛki kan o kuma ni k'olu kɛ falatɔ ye wa k'o kɛra sababu ye olu yɛrɛ fana ma se ka taa kanni na o kuma k'olu tora jamana in kɔnɔ yan Abi Shabakula, nous venons mais c'est pas possible. UNASAM, Senazam, Kazam. Non, Oluka FM n'a qu'un politique goya. Et alors, à dire à Minouma, Oluti supporteria. Mais où tu feras Oluka dron? Il y a un problème. Mais non, ou kana chu amem kurango gelani fena. Non, d'accord, nam. Ndobala ko. Karamɔgɔ de b'a tuguna i b'a ye k'a fɔ min ye u ka i b'a ye k'a fɔ plainte 2nan. Karamɔgɔ de b'a tuguna i b'a ye k'a fɔ u y'o ta ni ka taa n'o ye Falajɛ brigade gendarmerie la. Karamɔgɔ de b'a tuguna ni ka t'o bila ye k'a yira k'a fɔ ko kuma minnu taara ni ka malidenw sɛgɛrɛ. Ko Sɛkinɛ Denba ka kuma. Karamɔgɔ de b'a tuguna k'a ye jamana kuma sulu. O kuma k'a ye kuma mun fɔ ja kɔnɔ k'a digira olu la. K'a digira mɔgɔ caman fana na. Maa minnu bɛ
jamana kɔnɔ jamana in kɔfɛ o kuma ko min kɔni ye brigade maaw ye u k'u wele k'u ɲininka ko sariya minnu tɛmɛ nin ko in na karamɔgɔ Dabatukura k'u ka baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Yakuba Dumbuya ye k'ale bɛ nin sɛbɛn kuma min na kunun o kuma k'ale yɛrɛ tigɛlen b'a kan ale dalen b'a la min ye Falajɛ brigade gendarmerie ye min ye Cheikh Demba ye Ina Zamu ale ye vice président a n'a ka président n'o ye Sulemani Jabate ko gendarmerie mɔgɔw y'u wele karamɔgɔ Dabatukura ni k'u ɲininka ko baara a na kɛ n'a daminɛna ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye supporteru ka tɔnbolo 2 ye karamɔgɔ Dabatukura nin kɔni y'u karilen ɲɔgɔn na min ye Coupe d'Afrique des Nations wariko kuma la a ko baara kɔni daminɛna a bɛna ban waati jumɛn o ɲininkali to min bɛ yen kunnafoni filan de ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Jabate naamu cɛ wo cɛ k'i b'an sɛgɛ an kɔfɛ nin balontanko kuma in na Côte Coupe d'Afrique la fo ka diɲɛ wuli an di to yen Mali kabini Ala ye Mali da ma deli ka équipe ye min bi mɔnɛ bɔ Mali la ka ni équipe in bɔ maa ye Mali ci i b'a dɔn k'a fɔ i ye club ci i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i gagnera cogo min ma Ala de y'a to Mali yɛrɛ perdre la e gagnera a fɔ ko kelen Jabate entraîneur ballon dana supporter fiɲɛ kelen tɛ ninnu na maa ma ko k'i b'an sɛgɛ kɔfɛ n'i ka kolokala kuma ye i b'a sɔrɔ jamanaw jugu da an t'o kuma na bilen dɛ joueur kaɲi entraîneur kaɲi supporter minnu dara u y'u sɛgɛn parlons concrètement de Cheikh Demba Jabate i k'a dɔn a nanen ka bɔ yen a n'a ka président u ye conférence de presse kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kuma minnu fɔra a ma dɔbɔ jamana lagosili kama n'a sɔrɔla a faamuyara o cogo la an ye yafa deli anw da ye jamana ko ye mais qu'est-ce qu'on veut de plus o y'a bannen on peut avancer dans ce pays o y'a bannen pe Ande ko ka supporteria ye wari ɲini n ka nasɔngɔ sɔrɔ c'est pas le cas de Cheikh Demba Mali i y'a fɔ yan Cheikh Demba c'est un milliardaire k'a faso la a ye baara min k'a faso la fɛ k'a ye kɛrɛfɛ va voir ce qu'il fait chez lui mais non restons calmes on a perdu dans la dignité dans l'honneur on est dans ce cas an bɛ nin kuma in ŋɔyɔ ka taa mini an ba taa ni Ala ye an bɛ dɔwɛrɛ makɔnɔ nin banna ka ban Mali ɲɔgɔnna équipe bɛ diɲɛ bɛɛ b'a dɔn Mali ɲɔgɔnna ten a dɔnna bi ko Mali ye jamana dɔ ye an ka kuma Côte d'Ivoire min y' anw gagnera anw ka o gagnera cogo min u y'a dɔn u b'a dɔn wallahi u b'a dɔn hali sini Ala de y'u porokoto alors mais où est le problème n'o tɛ meilleur ma gagne anw ye supporteru ye wari dira yangaw ma wari ma dan anw ma ne ko i ka supporteria e b'a kɛ wari sara de kama tu supportes ton pays à cause de l'argent ko filɛ dɛ an minnu ma taa Abidjan dɔw sara yan nɔ o kɛra i ma nka mɛ u ma taa fɔ ko jamana karisa de ye supporter a sara o tuma a y'a ni sara i y'o mɛn yan mais il faut pas k'u ka tile bɔ an na on avance on avance dans ce pays on revient pas en arrière n'Ala sɔnna Jabate ne bɛ n bolo kari ka don min kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ɲɛ t'a to a la nka taalen ɲɛfɛ n'a ɲɛ f'i ye Jabate k'a dɔn sɛbɛnnikɛla challenger sɛbɛn doit de ko challenger Jabate k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ a ko jateminɛ ka kan ka kɛ Jabate a bɛrɛ ta fɛn o fɛn n'a bɛ se ka maaninfin dun kana sɔn abada o k'i nɛɛmu Jabate kɛɲɛbakaw fɛ yen Kenyabakaw ye kule k'a bɔ a bɛ waati jan bɔ Jabate k'a dɔn ni nafoloba kulen bi b'u ka jamana na dunan sugu bɛɛ b'olu ka jamana na sanu ni marijanɛ Jabate o b'i yɛlɛ ko i taamatɔ n'i talonna gabakuru la i b'a tɔmɔ nka hali bi n'a ka bi Kenyaba dɛsɛlen don ka kɛ jamana basigilen ye yelenko yɛrɛ kan b'a damata maana ye o bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na Jabate k'a dɔn jɛkulu dɔ sigira Kenyaba o ko min ma réseau joko ani maaya olu ye kule k'a bɔ sanu marijanɛ jama nin bɛɛ lajɛlen b'olu ka jamana na wa a bɛ bɔ bɔcogo cɛjugu bɛɛ la mɔɔw datugulen don a ka Jabate maa tɛ kofɔli kɛ video dɔ kɛr'u fɛ ni k'a yɛrɛ kɛ Jabate i k'a dɔn a ko min y'u yɛrɛ ni k'u tɔɔrɔ n'o kɛlen bɛ k'u ni kami bi Jabate k'a dɔn mobili belebelebadenw machine belebelew Jabate olu de don bɛ kungokolo kɔnɔ jiri wulubanaw u b'u kari k'u da u bɛ kɔfɔlɔw geren Jabate k'a dɔn dugu yɛrɛ dɔw kɔni bɛ yen i ka na siga Jabate olu bɛɛ lajɛlen kɔni laban de y'u ka minɛn cɛ k'u sigiyɔrɔ bila san kɛmɛ sigiyɔrɔ a ko nin bɛ kɛ cogo di jamana ɲɛmɔgɔw k'u balolen to u ɲɛna Jabate nin ye hadamaden ni bɔli de ye sabula n'i y'a mɛn ko environnement o ye sigida ye bin jiri kɔfolo jibolisiraw nin bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ nin bɛɛ de ma tubabukan na ko environnement Jabate dɔw kɔni gɛn bɛ k'a laminɛ ka t'u sen fili o de la k'a bɛɛ lajɛlen daji
a ko wuli ka jɔ bolo kan n'i ye video in yɛrɛ ta k'a lajɛ min kɛra février kalo tile 8 san 2024 Bɔjabate k'a dɔn dugu min i k'a dɔn n'o mɔɔw de kulekan nin ye jango réseau et citoyenneté jogo ani maaya Bɔjabate u bi jamana faamaw ladɔnniya n'u t'a kalama bingele don olu ka u ka nafolomafɛn nɔfɛ ala ye min da u ka dugukolo jukɔrɔ u tɔɔrɔlen bɛ u ɲamakilen bɛ u degunnen don dugu minnu bɛ i n'a fɔ ayiwa jabaru Bɔjabate n'o bɛ dabiya commune na Kiɲeba région na Kayi Bɔjabate k'a dɔn ayiwa ni wulikajɔ ma boloda joona k'u magɛn Bɔjabate k'a dɔn u ka dugukolo u y'a siden b'a kɔnɔ sabula hali kɔfolo u y'a dɔw kari ni k'a dɔw gere Bɔjabate a ko a gɛlɛra nin bɛɛ lajɛlen bara ka kɛ olu ka sanu nɔfɛ o tuma Mali faama minnu n'u da bɛ nin ko in na ministre min n'a bɛ dugukolo jukɔrɔ dɔn nafolo nɔfɛ n'o ye ministre des mines Amadou Keita o ni ministre min bɛ lakana kunna protection civile général Daoud Ali Mahamadun i k'a dɔn ninnu bi yɔrɔ jumɛn Bɔjabate n'u ma wuli ka jɔ kɛ ka Kiɲɛba mara sɛgɛrɛ a gɛlɛyalen bɛ yen dɛ u bara ka olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen daji Bɔjabate ninnu de bɛ Bamakɔ yan n'u t'a kalama a fɔlen filɛ u ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ challenger kɔnɔ a ka bi bɔli la te dɛ te jumɛn ka di ye an k'a lajɛ i bɛ to k'i kunja ni min ye ka ne ko e de sa ne ta to yen ne bɛ n da dɔn bon jumɛn ka di ye an t'an kunja ni Zara fɔlɔ ye te Zara fɔlɔ an k'o min n'an y'o min dun o ye ne ta ye o tuma e ta bɛ n'an bɛ bɔ an bɛ jumɛn min ne ta to yen nin bɛɛ ye te kelen da de ye chance an b'o fana min an b'o da o kan Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn ka taa dumuni kɛ an n'aw kanuɲɔgɔn ni tombola sewa jeune ye Saint-Valentin hukumu kɔnɔna na ka jouer o ka nɔgɔn a ye dɔ fara aw garisɛgɛ kan ni forfait sewa jeune sanu ye 100 appli Maxis Mali kan walima o ka jazz 1 fu 1 jazz 1 Bɔjabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla ye Ari Musa Mayiga a ko an ka taa dɔnniya kulu sanfɛ Badalabugu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bachelier kura minnu ye bac sɔrɔ n'u kan ka taa université la karamɔgɔ Dabatukura ni wuli ka jɔ ma kɛ joona u bɛ ka maa caman ɲɛko ka yɛlɛ sanfɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ n'i ye bac sɔrɔ ka ban n'i bɛ taa sanayɛlɛkalan na min ye coix sɛbɛn baaraw bɛɛ daminɛ karamɔgɔ Dabatukura i bɛ taa yɔrɔ mun na o donkanw bɛ f'i ye i kan ka fɛn minnu sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ f'i ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ baara in a boliboli barika ka bon kosɛbɛ dɔw yɛrɛ fari bɛ fa f'olu b'u sigi ka makɔnɔni kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kɛlɛ min yɛrɛ bɛ senna kabini waati jan a ko min ye senu ye n'o ye Centre National des Œuvres Universitaires ye olu yɛrɛ ye wulikajɔba kɛ nin na ni ka kunnafoni di malidenw ma k'a yira k'a fɔ min ye bachelier kurakuraw ye karamɔgɔ Dabatukura n'i bɛna université daminɛ min ye yuruguyurugu ye k'o banna Mali kɔnɔ nka hali bi de ka jugu ni kunu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min y'o ɲɛmaa o de ye colonel major Ousmane Dambele Ousmane Dambele kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalanyɔrɔ tɛ tulonkɛyɔrɔ ye yuruguyuruguyɔrɔ tɛ maa minnu sarala baara kama karamɔgɔ Dabatukura kun kan ka kɛ a kɛcogo lakika la wa min ye lakɔlidenw ye u kan k'a dɔn ko bilakun wɛrɛ t'u la o de ye kalan dɔnniya ɲinini ye sabu kulu de ye jamana in siniɲɛsigi don dɔ karamɔgɔ Dabatukura ko maa tɛ to lakɔlidenya la kuda ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ o lakɔlidenw olu ka lafasatɔn min bɛ n'o ye AIM ye AIM karamɔgɔ Dabatukura ale sigira sen kan ni ka lakɔlidenw k'u jukɔrɔma tinti hakilina minnu b'u la o bɛ se ka sabati cogo min na janko u bɛ se ka lafiya u ka kalan dɔnniya ɲinini la nka n'i y'a lajɛ min ye dɔnniya kulu sanfɛla Badalabugu karamɔgɔ Dabatukura i b'a ye k'a fɔ AIM kɔni k'a ta kɛn bɛ bafa ni kilicɛ ye ni k'a kɛ wari ɲini yɔrɔ ye o tuma k'a kɛn bɛ tilegan tere fɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye maa minnu ye bac sɔrɔ u ka dugu la u ka min ye région kɔnɔnaw la karamɔgɔ Dabatukura caman kɔni n'u nana duguba kɔnɔ somɔgɔ ti yan u jigi ye fɛn min ye o de ye kalan ye a ko min ye tɔrɔmɔya min kan ka d'u ma n'u ka so sara ye karamɔgɔ Dabatukura n'u y'u ka min y'u ka passew ye i b'a ye k'a fɔ o sɔrɔli bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ maakama ni gɛlɛya bɛɛ ye sɛbɛnnikɛla ko yaasa i bolo ka se ka dɔw papiyew kan f'i ka jɔnni di AIM ma n'i ma dɔnni d'u ma i ka da la k'a fɔ e na to kɛrɛfɛmɔgɔya la sɛbɛnnikɛla ko a dabɔrɔ de kama wa min ye jamana minisiri b'a kalama wa senu maaw u bɛ nin kalama wa karamɔgɔ Dabatukura n'u kɔni nisɔndiya ta ka malidenw sɛgɛrɛ waati tɛmɛn'o la a ko min kɔni bi kɔni a ko daminɛna tuguni
minɛ a ko IEM tɛ se ka nin kɛ abada n'a ni Mali cadre dɔ dati filɛ kelen na o kuma ko k'a ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na karamɔgɔ Jango min kɔni lakɔlidenw fari kana fa u ka kalan na sabu n'u fari fara ko bɛ se ka na ni hakilina jugu wɛrɛw la tuguni sabu min ye Mali cadre Mali sini ma o jɔba olu ka dɔnniya sɔrɔ yɔrɔ do ko yurugu man ka don Mali kalanko la abada u y'a fɔ cogo min na n'a bɛ kɛ ten cogo la karamɔgɔ dɔ bɛ ko yɛlɛma kan ka don baaraw la kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don waati n'a ka waati ma se bi ta e ko an da bila yan an b'an ko kɛ n'a ka kɔlɔni kɔ ye yan'an k'an ko don ɲɔgɔn na association an ka bɛn maaya la Wajibati k'a dɔn bɛn hakilina